Kuranɛ dungew, silamɛw. Ɔ, o tuma n'i yɛrɛ ka faamuya n'i ka kodɔn n'i ka yeta ye k'a fɔ adamadenw ka walejugu a bɛ ne ka dantɛmɛ dɛ. Ɔ, wa i yɛrɛ ka jɔrɔ daminɛ dɛ. Ala y'o de fɔ, ni o kɔni kɛra, o kɔ tɛ tigɛ ko bɛ paraw bila u kun dɛ. Summa ja'alnakum khalaifa fil ardi. Ɔhɔn, a bɛɛ fɔra ko n y'olu halaki min kɛ, ko an nana aw da olu nɔ na. Olu halakilen kɔrɔ, ko an nana aw da khalaifa, ka kɛ nɔnabila ye olu ye, fil ardi, dugukolo kan kɔni min b'a dɔn ninnu kɔfɛ. Linanzura, ko a y'o dɔn o kɛra kun min na, linanzura, ko mun sɔrɔ ne Ala k'a filɛ, keifa, cogo min na, ta'maluna, aw fana bɛna kɛ cogo di. Ne tun kɔnna ka min bila ɲɛfɛ, o de nanen filɛ nin ye. An ye olu halakilen kɔ, ko an ye aw da, ne Ala y'aw da k'aw kɛ nɔnabila ye dugukolo kɔ kan ninnu kɔfɛ. Maluna, aw fana bɛna kɛ cogo di de? An bɛ ka kɛ cogo di? Ko a dabɔra de, aw fana bɛna kɛ cogo di? N k'a lajɛ, n ye ninnu bago kun minnu kama, aw fana bɛna olu kɛ yan. N'a y'o kɛ, wa bere kelen min y'o bago, k'o bɛ n bolo. Ɔ, nka min ye filɛta ye, linanzura keifa ta'maluna, ko n b'a lajɛ aw fana bɛna kɛ cogo di. O tuma an yɛrɛw k'a lajɛ, anw bɛ ka an k'an yɛrɛ waaju, an bɛ ka kɛ cogo di? Bɛɛ k'an k'i ɲininka o la. Ala ɲamɔ, o kɔni tɛ an tɛ ka ɲuman kɛ, an tɛ ka ɲuman fɔ. E de bɛ yen, foyi ma bɔ i ka foyi la. I ye minnu halaki, i y'olu ko fɔ an ɲɛna. Wa iza tutla alayhim ayatuna, ne ne Ala ka dakuruɲɛw tun bɛ kalan u ɲɛfɛ u ye, qala allazina la yarjuna liqa'ana, maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ka miiri yɛrɛ tɛ se lahara ko ma, k'a fɔ saya kɔfɛ fɛn a tɔgɔ ko bɛ yen, ɲɛnamaya bɛ yen ka taa Ala fɛ, ayi dɛ, o ni ghayra haza aw badilhu. Ɔ, i ka kuma cayara sa. Ɔ, ee, na ni kuranɛ wɛrɛ ye sa. Ɔ, ni i b'a ka min fɔ an ye, na ni dɔ wɛrɛ ye min tɛ nin ye. A falen sa, an ka ye Muhamadu, e ko don. Qul, a fɔ, ma yakunu li, a tɛ daga ne ye. A ko ne tɛ n yɛrɛ bolo maa ye koyi, an ubadila, ko ne k'a falen n yɛrɛ ye, ka kuma dɔ ta ka kuma dɔ bila na ten n yɛrɛ ye wa? Ayi, ne tɛ kuma in fɔbaa ye, janko n k'a falen. Ma yakunu li an ubadilahu min tilqa'i nafsi, a tɛ daga ne ye ko n ka kuma falen ko kuma na n yɛrɛ ye dɛ. Ayi, a bɛ fɔ ne ye de n k'a fɔ. Ɔ, ni bɛ fɛn wɛrɛ fɔ n ye min t'o ye, n bɛna mun fɔ? O tuma ko in tɛ ne dɔn ko ye koyi. A tɛ daga ne ye ne k'a falen ni dɔn na dɛ. Ayi, innama, ko ye min ye, in attabi'u, ne tɛ tugu foyi nɔfɛ, illa ma yuha ilayya, fɛn min waaju bɛ kɛ ne kan ka bɔ Ala yɔrɔ la. A ko ne bɛ ka tugu o de nɔfɛ. A ko n ka o falen n yɛrɛ ye cogo di? Ne ta don wa? Inni akhafu in asaitu. A ko a bɛɛ k'o kuma in fɔ nin ye, o ye kojuguba de ye dɛ, k'Ala ka kuma falen n yɛrɛ ye. Ne m'a fɔ, a fɔra ne de ye. Ɔ, min fɔra ne, ne k'o falen n yɛrɛ ye, k'aw ka laɲini y'o ye. A ko n'i y'o kɛ, n ye laban ma ko ta dɛ. Aa, lajaba donba walima donba lajaba, ne Muhamadu siraw ɲɛbɔ la, ne t'o kɛbaa ye. U ye ko law sha Allahu ma talawtu alaykum, a fɔ ye ko a ɲɛ b'a la dɛ, n'a ye Ala ja, a ko ne bɛ ka hali ci min lase aw ma, a ko ne t'o kɛ yɛrɛ. Nka ala n'a ye Ala ja, o tɔ ye Ala ye ne bila o de la, n fana tɛ se ka n ban Ala ta o, jɔni bɛ se ka Ala kɛɲɛ? Ma talawtu alaykum wala adrakum bihi, o le kun na ala ladɔnniya la yɛrɛ. Faqad labistu fikum umran min qablihi afala ta'qiluna. Ne ko ka kɔni ni ɲɛnɛmaya min kɛra aw ɲɛ bosonnen ɲɛna yan nɔ, kɛnɛ kelen kan, an tɛgɛ bɛ minɛn kelen kɔnɔ, an bɛ kɛnɛ kelen kan, an bɛ dumuni kɛ yɔrɔ kelen na kelen na, yala aw de bɛ ne fɛ min ye nkalon ye wa? Mankaw ma ɲininka o la kabini n wolola n'a ye n dɔn. A delila ka kuma fu bɔ ne nɔ na wa min ma kɛ sababa ye? Ma ɲininka. Faqad labistu umran fikum umran min qabli afala ta'qilun. Nin fɔra don min, nin y'a sɔrɔ Makan olu ko mɔgɔ ma ko mɔgɔ lamini u na kabini a denmisɛnnin, u bɛ ka min kɔlɔsi a la, o ye dannaya ani maa bonya ani maa sɛbɛya ani hinɛ ani makari ani maa tɔɲɔnenw ka hakɛ bɔsili ka d'u ma. Muhamadu jaabi minɛ ye kabini si tɛ foyi bɔ. Ni si nana se san 20 ni kɔ, san 30, san 30 ni kɔ, fo ka taa 40, ɛ ni Ala nana fɛn dɔw da kɔnɔ, o k'o fɔ aw ko ko k'o yɛlɛma yɛlɛ fa ye ka da ko yɛrɛ ka kumaw don. O tuma na Ala ko sa, a f'u ye ko wo ka kɔn nin ɲɛ, a kɛ ma kɛ nka nkalon min bɛ ne Muhamadu kɔ kan, walima kuma ɲaaminen min bɛ ne Muhamadu kɔ kan n ka san 40 ɲɛnamaya in kɔnɔ, an ye min kɛ ɲɔgɔn kan yan, a y'o fɔ n ɲɛna. Afala ta'qiluna tɛrɛ, o tuma na a tɛ taasi wa? A cɛ na man kan, u jɔlen tora nin sen dɛrɛ aw k'a koja bɛɛ a ka maaɲumanya kama ka taa kɛ ni ko min ɲaamina dugu kɔnɔ, an n'o ma se ka ɲɛnabɔ maa si fɛ, ni Muhamadu da don la, o bɛ ɲɛnabɔ. O bɛɛ kun ye jumɛn ye? Ka d'a kan bɛɛ ka danaya b'a kan, bɛɛ dusukun y'a minɛ. Ɛ bi n'o nana kuma dɔ fɔ, aw bɛna fɔ ko nkalontigɛla. Ɔ so ye kɛnɛ ye a ka ɲɛnamaya in kɔnɔ. A ye miseli turu finman dɔ kan k'a ye miseli nu, a y'a turu finman kelen kan Muhamadu ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a ye. Ka ko dɔw kɛ min b'a to anw nɔfɛ, u bɛ taa tɔgɔ juguya bere d'a kun. O kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban, o tuma maa jumɛn ka tɔɲɔni ka jugu ka tɛmɛ maa kan, maa min n'a ye nkalon da Ala la, aw kazaba bi ayati wa fila don dɛ. Ni nin dama kɛ nkalon ye, aw fana minnu y'a jira ko a tɔgɔ di fatɔ don, a donna ta a bɔ ta ko tiɲɛ tɛ wa, aw fana ka tɔɲɔ ka jugu ka tɛmɛ bɛɛ ta kan sa dɛ. Bɛɛ ka i ta jɔrɔ. N'a y'a sɔrɔ nin de ye nkalon da Ala la, a Ala ko a y'a to ne bolo, a ye nkalon da ne de la. O n'i kɔni ye faama fini don ka taa yogolo faama k'e de ye faama ye, k'a sɔrɔ faamaw m'i ci, i sigi sɔɔni tɛgɛ bɛ k'i la, i tɛ o. Ala ko maa min y'o kɛ, a y'a to. Ɔ nka e min fana ko ko nkalon don k'a sɔrɔ tiɲɛ don, aa Ala ko wa, o tuma na i fana ni ko dɛ. Innahu la yuflihul mujrimuna, tɔɲɔjiw olu tɛ kisi. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum, ɔ u bɛ ka wele Muhamadu fɛ ka na Ala kelen bɛ batoli mɔ, o y'a sɔrɔ u de bɛ mun na? Ɔ o y'a sɔrɔ u bɛ ka fɛn wɛrɛ de bato min na Ala tɛ kelen ye, fɛn minnu la yadurruhum, a t'u nafa, a la yanfa'uhum, a yɛrɛ tɛ se k'o nafa. Wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allahi, nka ŋaniya min b'u kɔrɔ, k'u b'a fɔ ninnu bɛ kɛ sababu ye k'an lase Ala ma. Josonna ŋaniya filɛ, bolisɔnna ŋaniya filɛ kuranɛ kɔnɔ yan kokura. Ne Ala kira ko, Ala ko Muhamadu ma sur aya dɔ la, a n'a mi de don wa, ale don kɛ fala tasubu lazina yad'una min dunillahi. Ala fɔ Muhamadu kana josɔnna, kan'u ka jo nɛni, kan'u yɛrɛ dɔgɔya. Ni dɔgɔyalima bɔra e min Ala ka ciden, ni dɔgɔyalima kɔni fɔlɔla ka bɔ e fa fɛ, o tuma i tɛ se ka jo sɔrɔ bilen dɛ. Fa yasubullah, o fana bɛn'u ta sara ne Ala la. Mun na? Ka d'a kan e y'u ka jo nɛni. Ɔ e ko jo ninnu na kɛ sababu ye ka an so nana don masangala yɔrɔ la. Mɛ Ala hinɛ to koba, i y'a ye, i b'i nɛni ka da nin kan cogo di? N'i ma kuma in faamu, a dɔn k'a fɔ Ala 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 Ala, maa si mana Ala jira maa na dɛ, maa si ma Ala jira si la. Farajɛ farafin bɛɛ dara ni Ala ko ye, nka Ala ye min sɔrɔ cogo min dɛ, o de ɲaamina bɛɛ bolo. A kanu bɛ yen, a ŋɛɲɛ bɛ yen, n'a ŋɛɲɛ wulila Ala ɲinitɔ kɔni, u ko tɛ bɛɛ y'a dɔn Ala ni foyi man kan. Hali a bɛ ka jo min sɔn, a y'a dɔn, a y'a dɔn Ala tɛ o. Nka n t'a si dɔn fɛ, a tila ko jo in bɛna a sama ka se Ala ma. I m'a ye, o de filɛ ka fɔ yan: wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allahi. Ninnu ni an na dubaw ye masangala yɔrɔ la, u na taa n'an ye ngala yɔrɔ la. Ala qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fil ardi. A ko a dunya fɛn fɛn min ni Ala t'o dɔn sanko la walima dugukolo la wa. Subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Masa saniyana, a sankɔrɔtalen don ka bɔ a ka dakurunya ninnu ma dɛrɛ. Ɛ ninnu de bɛna taa aw sun ladon Ala yɔrɔ la. Ayi, a fili bɛ sira ma. Wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan, a ko adamaden bɛɛ tun ye kelen de ye dɛ. A ma ban sa, a bɛ maa min kɔnɔ ko Siya dɔw bɛ yen k'olu k'olu kɛnkɛn ni ala bato, k'olu nana ala ko, u bɛ ala ko kan. O kuma kumaw bɛ sama ka se yɔrɔ dɔw la, e ko anw tɛ, anw kɔni tɛ farafin, anw kɔni nana farafinna, o kɔni tɛ, anw bɔra larabuw de la, anw lasulu bɛ taa fɔ Seyidina Abubakari, awɔ, an tɛ yankaw ye. Ɔ, n'o fɔra, o kuma kɔni cayara, o fɔra ka caya. O kuma na, anw kulubaliw ni dunbiyaw ni danbɛlɛw ni asamakɛ ninnu, ɔ, an fana ye tɔ ko n'a kɛra cogo dɔ la, ko an bɛ segin kɔrɔlen ma. Ɔ, an ka diinɛ ko ma s'o la koyi. Ɔ, an bɛ segin kɔrɔlen ma, o kɔrɔ ye ko josɔn min n'an bɔr'o la. Dakuruya kelen na, bamanan ni miɲanka ni sinafɔ ni bobo ni to ni kɔni, anw kɔni jo anw ne yankaw ye diyagoya la sa. A bɛ kɛ cogo di? Diyagoya tɛ. Tɔw ko ko lasulu ye Abubakar ni Umaru ye, fulaw b'o la, kɔrɔbɔrɔw b'o la, siga surakaw kɛrɛfɛ tɛ. Anw de diyagoya kɛra yankaw ye. O ma anw de tuubi jɔn ye, olu ma tuubi dɛ, olu lasulu ye fɛn ye. U y'a fɔ k'a ja fo an yɛrɛw jɛnna n'a ye sa. Ala filɛ k'a fɔ yan ko nkalon b'a da kɔnɔ. Wa ma kana annasu illa ummatan wahida, ko adamaden bɛɛ madon kelen, bɛɛ lasulu kelen, bɛɛ josɔnna den, bɛɛ josɔn. N'i t'o dɔn, Muhamadu yɛrɛ bɔra minnu na, olu bɔra min? Arabu. U bɛ nin bɛɛ la, u t'a dɔn ko arabu ye josɔn yɛrɛ. A b'u kɔnɔ ko arabu ko sina ka daminɛ Muhamadu la ka na. Donc u bɛ t'u lasulu kɛ Abubakari ye, k'a sɔrɔ jo 360 de tun bɛ alikaba lamini na, a bɛɛ ye arabuw ta ye. To yan ka d'a kan anw ka jo ma caya k'olu ta bɔ. San san kelen don ye don 300 ni don 60 de ye. O tuma m'an ka yɛrɛw fɛ, don o don ni a jo sɔnta de tun don, don tɔgɔ di, bolo min kan ka sɔn de. Ɔ, nka ko in jara de fɔ dɔ ma, a ne ye Hayidara de ye, Tarawelekɛ ka filɛ Jarakɛ, han, a jara fo mɔgɔw bɛɛ ka maaw jɔ mun na. Ɔ, a ma jɔ, n'i y'o sama ka taa, o ma taa magasin wa? A t'a dɔn k'a fɔ ko m'an ka jo ka ca yan ta ye. Ala filɛ k'a ba ci nin, mɔgɔ bɛɛ tun ye josɔnna de ye, ummatan wahida, bɛɛ tun bɛ hakilila kelen de kan koyi. Bɛɛ bɛ Ala dɔn dɛ, bɛɛ ko Ala, sabu i bɛ Ala tɔgɔ dɔn, Ala bɛ yen, a b'i bɔgɔ da, a b'i joli la, nka Ala in kan ka sɔrɔ cogo, maa si m'a dɔn, maa si t'o dɔn, fo Ala yɛrɛ tun ka cidenw bila ka na. O tuma Ala ye o k'a yɛrɛ ka wajibi ye, a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ ni a tɔgɔ ne sɔrɔli kɔni, o ye gindo min ye, hadamaden tɛ se k'o dɔn yɛrɛ, fo ne yɛrɛ k'a fɔ na yan fɛ yanni k'o kibaruya sama k'o tuma bɛɛ y'i toro fɛn dɔ kan. Fakhtalafu, u nana fɔ ɲɔgɔn kɔ. O kɔrɔ ye ciden nana ka walanda di sa. O tuma na ni min ɲa e dɔ bɛ na, e ayi, n tɛ tiɲɛ ye sa, ayi. Ɔ, fɔ ɲɔgɔn kɔ daminɛ sa. Walawla kalimatun sabakat min rabbika laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifuna. Ɔ, a ko ni dakurunya tɛ, dakura min ni o ye dabama y'o fɔ ka kɔn, n'o dakura in tɛ, ɛ, a ko n'an b'a sɔrɔ kiri tigɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ, u fɔra ɲɔgɔn kɔ fɛn min na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan. Ɔ, o ye dakura jumɛn ye? Ɛ, Ala ye waati kɛ kow la, o a ye sanga kɛ waati ko bɛɛ lajɛlen na, o ma da o sanga in ma se. Ɔ, nka n'o dakura min n'o kɔnna, likulli naba'in mustaqarrun, n'o tɛ, a ko ɲama y'a sɔrɔ fɔɲɔgɔn bɛ ko min na, ɲama y'a sɔrɔ a dugu jɛra bɛɛ ye, nka dugu tɛ jɛ diɲɛ in kɔnɔ yan. Wa yaquluna lawla unzila alayhim ayatun, u bɛ tila ka min fɔ ko wo munna kabako ma na cɛ fɛ dɛ, min ko Ala ka ciden, munna ma na ni kabako dɔ ye? Munna ma na ni kabako dɔ ye ka bɔ a dabama in yɔrɔ la? Munna kabako dɔ ma jigin a kan? Faqul innamal ghaibu lillahi fantaziru. A fɔ o ye, hey, aw minnu kun jɛ bɛ ka kabako ni ɲɛko la mansiw lajɛ, a ko o bɛ Ala de bolo. Tiɲɛ don, adamaden i kan k'a dɔn n'a ka gɛlɛya ɲɛsin ma waati min, fo ka taa Ala ka waati se, ɲɛ tɛ sɔrɔ a la. O n'Ala ka waati sera, n'a nana ni nɛɛma ni hɛrɛ ni sababu ye kun, i b'a ye o tuma na Ala ka waati se ka ma, e b'i yɛlɛma, i b'a ye a tɔgɔ ye di, i ka ko bɛɛ bɛ sin ka dakɛ dakɛ ten. Ɔ, Ala ko o y'a sɔrɔ tɔɔrɔ ye dɔ k'i la, ale yɛrɛ ka hinɛ de ye yangari kunna sa k'i yɛlɛma dɔɔnin, n ka hinɛ na mɛn. Ɔ, nka e tɛ Ala ye o waati. I bɛna baara min kɛ o ɲuman dɔ san ma, i b'i ka baara in de ta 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 ka ɲinɛ Ala yɛrɛ kɔ pewu. Nin tɛ jɔn min sɔrɔ, a ka dɔgɔ dɛ. Iza lahum makrun fi ayatina. E yɛrɛ ka sɔrɔ ka wuli n'i ka lettre n'i ye pɔn fɔ, i b'o de ta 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 k'o kɛ cɛw ko n y'a kɛ tan, a ka tan, n y'a kɛ tan, a kɛra tan. Ala ko ka i to gɛlɛya kɔnɔ, e m'a dɔn i y'o caman kɛ, i ɲinɛna dɛ. O y'a sɔrɔ ne ka waati ma tɛ sa. Nka hadamaden tɛ nin Ala bila kɛrɛfɛ ka dan an ka lahalaya, an ka kekuya, n'an ka soli ka wuli, n'an ka fanga puruti, an b'o de ta ka sin k'o ye ten ka ɲinɛ Ala ka turunkɔrɔ kɔ. Nin ni min sɔrɔ, o ka dɔgɔ. O kama Ala ko an ka taa ko siɲɛ wɛrɛ bɛ yen, ne b'i dɔn, i ma ɲinɛ ne kɔni na, dɔ wɛrɛ bɛ yen. Ɔ tuma bɛɛ a b'an bolo k'an bila, tuma bɛɛ an b'an bolo k'an bila. Wa an baara de ye nin ye koyi, an ka taa ye de. O kɔni tɛ ka fɛn ɲɛ, n k'a sɔrɔ ko banna o. Nka lagariya min n'a y'o jɔyɔrɔ d'an ma dɛ, o de y'an bila fasanba in na Ala ɲɛfɛ. Wallazi yusayyirukum fil barri wal bahri. Muhamadu a fɔ ko ne de ye masa in ye, masa min ni ne de ye taama latigɛ aw ye gwele kan ani kɔgɔjiw kɔnɔ. Adamadenw, ji kɔnɔ a bɛ yen, cagaba cogoba, bateau kɔnɔ, kunu kɔnɔ, tɔgɔ di fɛngɛw jukɔrɔ, ji jukɔrɔ fɛngɛw la, gwele kan fana a bɛ yen, a bɛ jiriw kan kɔnɔ. Ko ne ye nin bɛɛ latigɛ. Hatta iza kuntum fil fuluki, ko fɔ ni an nana don kunu kɔnɔ, wa jarayna bihim birihin tayyibatin, kunu bɛ ka taa n'a ye taacogo yɛrɛ ɲuman na sa, fiɲɛ sumanen bɛ, ji fiɲɛ sumanen bɛ ka yɛlɛ farikolo kan ka taa. Farihu biha, a ko bɛɛ nisɔndiyalen bi ka sa, dɔw bɛ sunɔgɔ la, dɔw bɛ jingɔ la. Jaatiha rihun asifun, a ko waati fiɲɛba bɛna ci ten ka sangara kɛ ka kuru pako. Wa jaal mawju min kulli makanin, a ko jikuru o bɛna kunu yɛrɛ lamini fan bɛɛ fɛ. N'a ko a bɛ taa ta, jikuru b'a talo. N'a ko a bɛ taa ji, a tɔgɔ ji, jikuru b'a talo. Waa dɔw la, n'i bɛ avion kɔnɔ, a bɛ se yɔrɔ, an kɔni t'a dɔn fɛn min don, i bɛ guruguruguru yɛrɛ min na, mobili bɛ guruguru min kɛ goudron kan, mobili b'o kɛ sanfɛla la yen. Ɛɛ, bɛɛ b'i ɲɛ kɛ o waati tewu, fo a kɛ Kante cɛkɔrɔba ta ye. Ale y'i to avion kɔnɔ ka k'a bɛ dugukɔnɔ lajɛ, komi a sigiyɔrɔ bɛnna kɛrɛda ma, fenêtre, avion fenêtre bɛ yen. Ale y'a ye kabanɔgɔ b'a dugu ma. Seku Umaru sumana ten tewu. Ale cɛkɔrɔba ni jijeni Ahmadiyya sinsinbaa de y'ale ye. A ye tɔɔrɔ sɔrɔ kosɛbɛ. N bɛ ka nin baro bɔ, nin kɛra sɔrɔ an taatɔ Londres xalifa yɔrɔ la. An jiginna tuma min na, an sera yɔrɔ la, baro daminɛna. Nka nin y'a sɔrɔ yanni ka o yɔrɔ la, avion kabini an sera Bamakɔ aéroport la, ale ka kuma cayara o ɲɛ. Ale ma deli, kuma deli ka se aéroport la pa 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 pa. Ale bɛnna kuma caman na. E nin tilala, e nin tilala. An nana don avion kɔnɔ. Aa, kuma min bɛ Seku Umaru da kɔnɔ, kuma tigɛra pewu. An nana se Paris pop, a da labilala kokura. O y'a sɔrɔ an jiginna. Ee hɔn, ni ninnu kɔni sara, kɔn tɛ anw salen kɔrɔ don, anw tɛ ɲɛnamaya la fiyewu. Cɛkɔrɔba da de bɛ a kan fɔ Ala ni ko y'a a bila yɔrɔ min. An nana avion la, an sera yen, u ka tapis roulant ni tapis min a tɛ jɔ, ale kɔni bɛ taa la ni yɛlɛ yɔrɔ de kɛra an bolo. Seku Umaru fɛ baara ye. N jɔ a ma, n jɔ a ma, n tɛna bin. Aa, n ko Seku Umaru, nin taa cogo ye nin ye koyi. I b'i ja de, i b'i bolo di de, i b'i pan ka bila a kan. An taara, an taara se yɔrɔ yɛrɛ la sa. Ani kɔdiwarika minnu ni an kan ka ɲɔgɔn bɛn, anw y'olu kɔn. An ye baro daminɛ, aw munna anw y'aw kɔn? Aa, ko an avion, an ka avion tun bɛ panne na. Cheikh Umaru ko ye sanfɛ wa duguma? Aa, ko duguma. Ko hɔn, ko an ko Cheikh Umaru, kabini an bɛ Bamakɔ e ka kuma cayara, nka an donna avion kɔnɔ e ka kuma banna pewu. A ko tuma min na ne ko n bɛ n kɛrɛda lajɛ, ne y'a sɔrɔ kaba nɔgɔ bɛ dugu ma de. A ko ne ko a banna, ni ko y'an sɔrɔ an b'an bolo jan sanfɛ ka Ala de deli. Ne yɛrɛ bɛ sanfɛ ka ban. A ko n kɔnɔ ganna de, n bɛna kɛ cogo di sisan? Sabu ne yɛrɛ bɛ sanfɛ. O a ko n'i bɛ dugu ma de b'i bolo jan ko Ala a kɛ tan. Ale yɛrɛ ɲɛ b'a la, kaba nɔgɔ b'ale dugu ma. A ko ale kɔnɔ ganna, ale t'a dɔn min fɔ bilen, k'o de y'a to ale y'i kɛ sewu. Ɔ tiɲɛ na, adamaden Ala bɛ ka nin min fɔ nin ye, nin y'an ka donc lahala dɔw bɛ yen, o bɛ kɛ avion kɔnɔ fana, bɛɛ b'i kɛ sewu. Nka Ala ye kɔgɔji de ta ta walima baji ta ta ni sangara nana don kunun na ka a tabo tabo siɲɛ damadɔ, ko bɛɛ bɛ tigɛ a kan k'a fɔ ayiwa, halaki daminɛna, bɛɛ b'i labɛn sa de. Minnu bɛ ji dɔn kosɛbɛ, i b'a ye u b'a daminɛ k'u ka finiw bɔ o la k'a to don fini kelen, walima ka fini yɛrɛ bɛɛ bɔ k'a to don kulisi ye, ka d'a kan u y'a dɔn kunun bɛna to sisan. N'a tora n'i ye fini don, o b'i sama daraki tigɛra kan. Ala k'o de la sa ko bɛɛ bi Ala wele ni kɔnɔnajɛya yɛrɛ ye. Nka an badenw, nin yɔrɔ la a bɛ dɔ de, muso bɛ sɛgɛn den nɔfɛ, muso bɛ sa den nɔfɛ. N ka cɛkɔrɔba lakali ɲɛna an ka baba kelen in na k'aw to tiɲɛlen sigi la, u bɛ kungo kɔnɔ ka taa, sankara nana don ji la. Ɔ bosow fɛn bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ayi, a bɛna dafiri dɛ, bɛɛ y'i ka labɛn kɛ. A ko muso n'a den, bɛɛ y'i labɛn k'i ka fini bɔ bɔ ka a don a kama kɔnɔ. N'a kɛra cogo min, muso n'a den, a ko wolomuso ye a ka fini bɛɛ fili, den b'a kɔ la, a n'o na sɔn ɲɔgɔn fɛ dɛ. A ko a ye bɔnmuna kɛ ka den kan siri a la den jan, an na sa ɲɔgɔn fɛ, n tɛ se k'i bila yɔrɔ si. Ɔ muso ta de ye den ye. An balimaw, nin ye tiɲɛ ye dɛ. A y'a fɔ cogo min, a kɛra ten. Kunun nana fini, ɛ muso tɛ ji dɔ janko a den. Nka k'a fɔ muso kɔni k'a den bila fa dɔ fɛ ko c'est ayi, a tɛ, a n'a den bɛ sa de. Ɔ muso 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 ta ye den ye. A jamu kɔni bɛ di anw na, nka a ta y'a ye dɛ. An yɛrɛw bɛ Kondowari a ɲinbilekoro, Kondowari maafa maafalaw bɛ yen, kunkolotigɛlaw bɛ yala, o ye kɔrɔlen ko ye. A y'a sɔrɔ mobili b'an bolo, mobili finman dɔ don wala Nissan fin jamanjama finman dɔ. Anw bɛ don a ɲinbilekɔrɔ da fɛ, a bɛɛ tu maa ma kɔni kɔrɔ, a tɔgɔ ye a ɲinbilekɔrɔ, a tɔgɔ ye kofi kɔrɔ fɛn, a bɛɛ tu ye sa. An bɛ tu kɔnɔ ka na, an bɛ don dugu da fɛ, an ka pinɛ fila bɛ sin ka ci ɲɔgɔn fɛ. Ala cɛ dɔ ni muso tun bɛ taa la ɲɔgɔn fɛ, nka den bɛ kelen bɛ muso kɔ la, dɔ tɛgɛ minɛ b'a bolo, ani cɛ bɛ baro la ka taa. Mankan nin bɔra yɔrɔ min, an yɛrɛw ɲɛ ɲɛna, cɛ y'a kɛ kusa kusa ka taa ka muso n'a denw to. Muso kɔni tora piripako piripako, a bɛ den ni a min b'a bolo, a tɛ taa k'o to, a fana bɛ ka min b'a kɔ la, a bɛ k'o kɛ tan ka taa. Yan'u k'a dɔn ko maa faalaw tɛ, an ko tigitigi, muso ta de ye den ye. Cɛ taara ka muso n'a den to. An jɛw, an ta tɛ den ye dɛ. Ala kɔni ye tɔgɔ duman d'an na, a jamu bi d'an na fu. Muso bɛ sa den nɔfɛ, muso ta de ye den ye. A ye sɛgɛn min k'a la, a b'o dɔn. Bon, n'a ta bɛ an da ka ca, denkɛ fɔlɔ, denkɛ filanan, i den don. Walahi, an ta tɛ min, an y'o dɔn. An ko muso na i den ta, a ye bo kɛ, nka an m'o fɔ. Bɛɛ bɛ nin fɔ, a ye bo na i den ta, a ye bo kɛ. Ɔ a den don, i b'o fɔ ka d'a kan nɔgɔ b'a la. Saya da. Aa, i b'a dɔn la k'a fɔ diɲɛ da ye den ye. Cɛw, a ye don an ka Ala tanu. Ala ye tɔgɔ duman d'an ma, ka bonyaba d'an ma, k'a sɔrɔ an ta tɛ ko ye. N'an m'an cogo dɔn bɛɛ, an bɛ minɛ. N'i m'i cogo dɔn, Ala b'i minɛ muso nɔfɛ. A bɛ fɛn bɛɛ de k'i ye k'a tɔgɔ duman d'e ma. N'i ma nin dɔn, a b'i fa i yɛrɛ fa cɛw. Wallazi yusayyirukum, an bɔra o de la dɛ. Ɔhɔn, ɔ dawulaha mukhlisina la in anjaytana min hadhihi lanakunanna mina shakirina. Ko bɛɛ bɛ Ala deli o yɔrɔ la, wa bɛɛ bɛ a fɔ de, e Ala, Ala, n'i kɔni sera k'anw bɔ nin na, e Ala, ani barika da koyi. Bɛɛ bɛ nin fɔ, hali n'i m'a fɔ da la ta, i dusukun bɛɛ ka nin fɔ. Ala b'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan. An fɔtɔ de filɛ nin ye tan. Farafin bɛ tan, farajɛ bɛ tan, maakɔrɔ bɛ tan, denmisɛn bɛ tan. Falamma anjahum idha hum yabghuna fil ardi bighayri alhaqi. Ala ko ɔ a mɛnna o tanbo tanbo kɔfɛ, Ala ko ne na yamaruya di fiɲɛ ma k'a fɔ sankara ma, a kɛra cogo di? N ka jɔnw b'a kɔnɔ, u b'u damakasi ka n wele kɔnɔnajɛya yɛrɛ la. Kuru ye ɲɛmajɔ dɛ. A ko ne Ala ye tuma min na ne Ala y'u kisi ka bɔ o jila kununi ma, o jila halakili ma, idha hum yabghuna fil ardi bighayri alhaqi, a ko maa kelen filɛ dugukolo kan tiɲɛni na, mɔgɔw ka hakɛ bɔsi ni tɔɲɔni na bɛn, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛ ye. Ɔ Ala b'an ka bi dɛ. Adamaden yɛrɛ naturel, a tɔgɔ a nature, a dacogo yɛrɛ, an y'a munu cogo cogo, an yɛrɛ ka lahala, Ala bɛ an ka bi k'a fɔ dɔnnibaa faama farafin farajɛ o tɛ nin na dɛ, kotigi ko dɔ tɛ nin dɛ, an yɛrɛw dacogo dɛ. Bi ta in kɔni bɛ an bɛɛ kan k'an bɛɛ dɛsi. Ɔ kɛ nin yɔrɔ la, hali karamɔgɔ bɛ ɲinɛ a ka wala kɔ kelen ko. Nka ne ale Ala y'an bɔ nin ko suguyaw la, nin n'a ɲɔgɔnnaw, k'i b'a ye an bɛ tila ka kɛ dugukolo kɔ ka tiɲɛni de la, k'a k'i n'a fɔ masa in y'i ɲɛ gwanni min kɛ k'i to kunu kɔnɔ, k'i to mobili kɔnɔ, k'i to avion kɔnɔ, i ɲinɛna o kɔ dɛ. I tun ye layidu ta Ala ye i yɛrɛ kɔnɔ dɛ. Nka tuma min na lafiya da dir'e ma, e ɲinɛna o Ala in kɔ dɛ. Ya ayuhan nasu, Ala ko ta, ɛ adamadenw, ɔ a sina ka ma a ye tan tɔgɔma yɛrɛ ka taa, ɛ aw adamadenw, innama baghiyukum ala anfusikum, a ka muruti Ala mɔ min ye nin ye, a ko a b'o k'a yɛrɛ de la, o a tɛ foyi tiɲɛ ne ye. Aw ka muruti Ala mɔ, a ka Ala kota, a ka ca ka puruti, ko a tɛ foyi tiɲɛ Ala ye. A bɛɛ tɔɔrɔ bɛ se aw yɛrɛ de ma, ni Ala tɛ. Innama baghiyukum ala anfusikum mata ala. Ala ka ɲa mɔ dɛ. A y'an sɔn fo k'an fa, fo k'an halaki diya fɛ. A bɛ to diɲɛ kɔnɔ fo ka t'i fa. A e faama kun a tɛ n'a tɛ fɔ ma, a bɛɛ de i kɔrɔlen tɛ nin. Summa ilayna marji'ukum, a ko kɔfɛ i bɛna segin ka na ne Ala sɔrɔ yan. Fanunabbi'ukum, n bɛna aw ladɔnniya bima kuntum ta'maluna, a ka kɛtaw la. Aa, o yɔrɔ de ye kunmasuli ye sa, ka d'a kan Ala ma ɲini diɲɛ min ɲinina, i dɛsɛra o ɲinina fana ka i to ten. Ɔ o waati bara kɔnɔ ji de tɛ yen. N'i y'a ye k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ, i ka kow b'a cogo la, a bɛ fɔ i ka ɲuman. Ala y'a dɔn don dɔ la ɲumankɛ ni si dir'i ma, ɲuman yɛrɛ kɛlen e tɛ se o la yɛrɛ. Juguman kɛli fana bɛ ten, o fanga t'i la bilen. O i dalen bɛ to k'i kun firifiri, Ala ko wuli ka dɔ kɛ. O y'a sɔrɔ kamalenw bɛ tɛmɛ palaki palaki palaki, e kɔrɔlen dalen i tɛ se ka foyi kɛ bilen. Ɔ Ala ko ni a y'a sɔrɔ kamalen fanga o dafalen tun bɛ waati bɛ ɲuman min kɛ, k'o baraji bɛ sɛbɛn cɛkɔrɔba kun ne Ala fɛ, ni kamalennama y'a kɛ dɛ. Nka anw kamalennama, anw ka minɛn min bɛ yen n'o lajɛra, ɲuman man diya ye. O ko tɛ Ala ko la, ne t'i janfa. I kamalennama tun bɛ yen, i denmisɛn ɲɛkɛnɛma ɲuman kɛ, mun na sɛbɛn e kɔrɔlen kun? An b'a ɲini Ala de fɛ ka an to denmisɛnya la, fanga banna ka baaraw kɛ waati min, Ala ka ɲuman caman kɛli k'o nɔgɔya an ye. Kɔri ni si dir'i ma, aa, nimisa kan fa don dɛ. Innama masalul hayati dunya, hali bi Ala b'an waaju ka taa. I k'a dɔn diɲɛ ɲɛnamaya in a misaliya na, n k'o fɔ a ye. Kama in, a bɛ n'a fɔ ji don, anzalnahu, ne Ala y'a jigin, mina samai, ka bɔ sankolo la, fakhtalata bihi nabatul ardi, o tuma dugukolo falenfɛnw olu kɔni falen falenna sa, mimma yakulu nasu, mɔgɔw ka dunda b'a la, wal an'amu, an dabaw, fɛn bɛɛ kɔni falen ni ji nana wa. Ayi, a ko bin ko da bɔ bin kɔnɔ, bɔ binkɛnɛ ko dan ye fa bɛ kɛnɛ, hatta idha akhadhat al ardu zukhrafaha, fo dugukolo yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ masirila sa, wa zayyanat, wa cɛɲɛna, ataha amruna laylan aw nahara, o tuma bin nugulenba ni walima furakɛnɛw, ko Ala ka yamaruya nana sa su fɛ, aw nahara, walima tile fɛ, fajalaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi, ka na binkɛnɛ in, furabulu kɛnɛ ninnu, yiri feere ninnu, ka n'u bɛɛ kɛ i n'a fɔ u ma tile kelen kɛ, k'u bɛɛ halaki. Kazalika nufassilu ayati e ajayila o de ka fajalna hasidan ka'an lam taghna bil amsi kazalika nufassilu ayati liqawmin yatafakkaruna. A ko an bɛ nin kuma suguyaw fɔ, nin masala suguyaw fɔ maaw ye, maa minnu n'u b'u taasi. An ye ayaw dantigɛ dantigɛ ta mɔgɔw sɔrɔ minnu b'u taasi, u ka walanda sɔrɔ, taasibaw ka walanda sɔrɔ. Ɔ, a fɔ ni e yɛrɛ ye diɲɛ ɲɛnama ye, tiɲɛ na a tɛ tan wa? E ni ne yɛrɛ, n'an y'an ka ɲɛnamaya lajɛ, an b'a sɔrɔ a bɛ tan. Ni sanji nana, dugukolo bɛ magaya, o tuma na falenfɛnw bɛ falen. E tun bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ, fo gɔngɔn bɛ wuli, walima fo furaw jɛni don, ka furabuluw jɛra fo k'u jɛni yɛrɛ sa, i b'a ye sɔɔni a bɛɛ binkɛnɛ bɛna kɛ fan bɛɛ labɔ, jiri furabulu ɲumanw, a tɔgɔ ye jiri feere kasa dumanw, ɛlɛn fan bɛɛ filɛ ka di, fan bɛɛ nɛɛma. Kuma panpuru daminɛna, baganw, adamadenw bɛɛ kɔrɔ bi sisan, bɛɛ jamana don, bɛɛ nisɔndiyalen don. Ala ko ɔ, a ko lahala na a bɛ t'o la, ale b'a ka yamaruya bila ka na ka na bɛɛ y'o ye wa. O misaliya, ɔ, diɲɛ ɲɛnama, e yɛrɛ adamadennin, a ko i ɲɛ t'a la, o misaliya min ne b'o ye, falenfɛn a bɛ falen e ka foro ni danni kɛra, i b'a ye foro a bɛ falen, a bɛna jɛya, sɛw sɔɔni e yɛrɛ tɛ yaala, a bɛ taa kɛ e yɛrɛ kun. O buraburalenba min y'o ye, i b'a ye lahala jumɛn bɛna na? A bɛna kɔnɔ ta dɛ. N'a kɔnɔ tara, n'o ye kisɛ daminɛ, a tɔgɔ di, den kɛra, kisɛ ko bɛna k'o la. Ɔ, ni kisɛ kɛra a la kun, ayiwa, e bɛna mun kɔlɔsi? Aa, i b'a ye yeko ɲuman min n'o tun b'a la, o bɛ ben ka yɛlɛma, furabuluw bɛ ben ka bilenya, ka sayisala ka na nɛrɛmugumaya la, ka bɔ yen ka na fɔlɔ yɛrɛ, ka bɔ yen ka na jigin. Ɔ, jiri yɛrɛ min n'o kun tilennen kun i b'a ye kun bɛ jigin ten, a kisɛra, a bɛ taa laban fɛn jumɛn na? Ɔ, ni e yɛrɛ ye maa kekun ye, e ka balo tɛ b'o de la wa? Nka Ala ko wa, i yɛrɛ ka ɲɛnamaya de filɛ ka kɛ i ɲɛkɔrɔ ten n'i ka kekun ye. I denmisɛn bilabila tɛ foyi dɔn, baadiya maadiya, kɔngɔ bɛ n na, bo bɛ n na, o bɛna b'o la ka kwa fo a bɛ k'i yɛrɛ kɔnɔ sa k'i ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ. Denmisɛn san 20, san 25, ba tan bi, ba ba ba, a t'a dɔn ko b'a kɛɲɛ fiyewu. E b'o la ka na don maakɔrɔbaya kɔnɔ, muso bɛna furu, e den bɛ sɔrɔ, ɛɛ aa, wa daminɛ e de ye ba ye sisan, i y'a si dɔn. I bɛna t'o la, si kun tɛ yen, si bɛna bɔ, bonsi ne ni bonsi, ɛɛ sijɛ kelen kelen i b'o tuba tuba ka fili. Ɛɛ, Ala ko e ma si dɔn, e balola malo min na, i balola suman min na, O tuma e m'o jateminɛ, n k'o kɛ kɛra tan de ka na laban a kisɛra, a kun jigira wa furaw bolo la koyi. Wa i yɛrɛ ta dun bɛna kɛ ten. Adamadenya yɛrɛ filɛ, an balofɛn yɛrɛ bɛna Ala bɛ k'a bolo d'a ma. Adamaden yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛ kɛ de bura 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 sɔɔni, ɛɛ wa kun bɛ jigin koyi. Sɔɔni fura kelen tɛ y'i la. Ɔ yɛrɛmajigi kan ka na, nka anw tɛ sɔn yɛrɛmajigi ma. O ka suma ba ye cogo tɛ ko la bilen, i ma o b'a kun soli o. Ɔ ne yɛrɛ fana ka yɛrɛmajigi waati kan ko ye, nka n tɛ yɛrɛmajigi Ala ye. Dakuruɲɛ kelen, dugukolo bɛna segin mun ma? I b'a fɔ yɔrɔ kɛnɛ min tun bɛ yen, o tɛ nin ye kokura dɛ. Awɔ, i bɛna furaw ye kokura, u bɔra jali la fo ka jiran. Gɔngɔn filɛ ka tigɛ yɔrɔ in fɛ. Ala ko nin misala min n'a b'o ye diɲɛ kɔnɔ, aw yɛrɛw ka ɲɛnamaya misala de bɛ ka di ne Ala fɛ aw ma, nka ɲɛ t'a la. A kana jama don dɔ bɛna fɔ i kɔ, i kɛɲɛkow bɛna tɛmɛ. An balimakɛ, i dama kɛ ni mɔgɔ ye yan'o don ka se, i tɛ foyi ye. Nka adamaden tɛ nin ye fiyewu f'i ka dɛsɛ. O waati an ka forow, an ka sumanw, Ala ye an waaju n'olu kɛcogo de ye. Wa an bɛ balo o de la. I k'a dɔn k'a fɔ an ka ɲɛnamaya fana bɛ o de la dɛ. I tɛ laban da ye i ka foyi. O Ala ko nin lahala min ye nin ye, o tuma na aw kan ka faamu k'a fɔ su a tɔgɔ di saga kunu. A ko aw fana ma se ka da o la hali bi. O ye hakili gereba ye dɛ. Wallahu yadu ila dari salami. Ne Ala fɛ muso ka adamadenw bila taasi la hali bi, ko Ala bɛ nin kɛ ka wele kɛ de ka na kisi so kɔnɔ. Nin masalaw bɛɛ bɛ di Ala fɛ k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ b'an nɛgɛ, a kana girin a nɔfɛ. Ɔ o welekan in bɛ min bɛ d'an ma, o bɛ taa laban yɔrɔ jumɛn? Ko muso an ka na kisi so, ila dari salami. I m'an ka lagariya dalen kɛnɛ kan, an ka di Ala ye cogo min, i m'o dalen kɛnɛ kan kokura. Wa yahdi man yashau ila siratin mustaqimin. Maa min ye Ala ja, Ala b'o kana kana siratigɛ tilennen kan dɛ. Ni maa min taasi ninnu na, a siratigɛ tilennen y'i sɔrɔ, i y'o sɔrɔ dɛ. Lillazina ahsanu alhusna wa ziyada. Maa minnu ye ɲuman kɛ diɲɛ in kɔnɔ yan, Ala ko ɛɛ ɲumanba b'olu ye lahara. Wa ziyadatun, u yɛrɛ ma min kɛ, m'o turu u kɔrɔ. Ɲumankɛla kɔni, ɔ nin lakura de ti fɔ janɛmɛ kunkan k'a fɔ i ma min kɛ ne b'o da i kan. Ayi, o tɛ Ala fɛ. Ziyada kɔnɔ, o bɛ kɛ ɲuman de la. Wala yarhaquhum wujuhahum qatarun, sɛgɛn walima ɲɛkumu, o t'olu ɲɛda sɔrɔ fiyewu. Wala zillatun, jasi fana t'u sɔrɔ. Ulaika ashabul jannati, a ko n bɛ ka alijinɛdenw ne mankutu fɔta, hum fiha khaliduna, o bɛ duuma kɔnɔ yen. Walazina kasabu sayyiati, ni walejugu kɛ sa, jazau sayyiatun, a ko walejugu sara bi misliha, o ɲɔgɔnna de bɛ turu i kɔrɔ ten. Nka a ye kuma in faamu ko ɲuman kɛbaa, i ka ɲuman kelen, i ka ɲuman kelennin, k'ale bɛn'o sara ɲumanba la. Ayi, wa ziyada, i yɛrɛ ma min kɛ, ko n b'o turu i kɔrɔ, ka d'a kan ne Ala bɛ dɔ fara min kan, o ye ɲuman de ye. Ɔ k'o ye alijinɛdenw kibaruya fɔtɔ ye. Walazina kasabu sayyiati, ko maa min ye walejugu kɛ sa diɲɛ in kɔnɔ, jazawu sayyiati, a ko walejugu sara bi misliha, o ɲɔgɔnna de bɛ pɛrɛ i kun Ala fɛ. O kuranɛ daminɛ fo a laban, nin dakura in de bɛ ka taa ka segin cogo dɔ la. Ɔ yan i b'a dɔn k'a fɔ janɛmɛ tɛ ban, o ye nkalon ye. Janɛmɛ tɛ foyi ye. Adamaden ka wale jugu min n'i y'o kɛ diɲɛ kɔnɔ, o ye ɲangini min kan ka k'i la. Ɔ Ala de ko a tɛ dɔ fara maa ka juguman kan, ɲuman kɔni ale bɛ dɔ fara o kan. Ɔ alijinɛ ka banbaliya i y'o sababu ye wa? Banjugu tɛ alijinɛ la, ka d'a kan Ala ka faranga bɛ yen. Nka juguman diyagoya o ye bannen ye. Ala tɛ dɔ fara maa ka juguman kan. Ɔ, ale b'i ka juguman yafa de, nka ka dɔ fara kan abada, Ala t'o kɛ. O tuma janɛmɛ tɛ duumɛ. Don dɔ bɛna kɛ janɛmɛ ko tɛ yen. O y'a sɔrɔ bɛɛ ka ɲangini kɛra i la. Ɲuman de tɛ ban, o ye alijinɛ ye. O kama suratu Hudu aya, Ala sina k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ ye. Ni kiri tigɛra ka ban, ko janɛmɛdenw bɛ don janɛmɛ kɔnɔ, u bɛ duumɛ a kɔnɔ. Ko nka ni Ala k'u bɛ duumɛ, ko sankolo ni dugukolo ye hakɛ min kɛ, o de ko don. U kun tɛ a daminɛ, u kun tɛ a laban. A tigilama ye ɲɛnama min kɛ sankolo jukɔrɔ ani dugukolo kan, illa ma sha rabbuka, ko bɛɛ tɛna o yɛrɛ kɛ. Ne bɛna yafa dɔw ma piyan k'a sɔrɔ ma kɛ. Ne de ko n yafara ma. Ni gɛnya 100 kan ka k'a la, walima a kan ka san 100 kɛ, walima a kan ka san 50 kɛ, n'a ye san 10 kɛ, ne Ala ko n yafara. E ka mun b'a la? E de y'a da wa? O ma ko dɔw bɛna bɔ janɛmɛ kɔnɔ piyan k'a sɔrɔ u ka ɲangini bɛɛ da wa. Ko ne Ala de bɛ jɛ. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ne de bɛ fɛn kɛ, fɛn min ye n diya, wa ne tɛ ɲininka kelen na. Kɔnɔna jugu, Ala bɛ tila ka alijinɛ ta ko wa alijinɛdenw, aw fana bɛ ten. Ni kiri tigɛra aw fana ni jɔlen, ɔ, ko wa a fana bɛna duumɛya kɔnɔ. Ko a ka duumɛni fana, ko sankolo dugukolo o ye mɛnni hakɛ min kɛ dɛ, e ka ɲuman ma caya cogo, e ɲuman kɛ k'a sɔrɔ dugukolo ma da wa? E ɲuman kɛ k'a sɔrɔ sankolo tɛ yen wa? Wa sankolo daminɛ b'a la, laban b'a la. O tuma i ye ɲɛnamaya min kɛ dugukolo kan, n'i ka ɲɛnamaya, i ka ɲumanw ma caya cogo cogo, ko a na dɛ. Alijinɛdenw, janɛmɛdenw, Ala nin fɔ a bɛɛ ma, hakɛ b'a bɛɛ ta la. A bɛɛ tɛna ban don dɔ la. Ɲumankɛlaw k'a ka alijinɛ. Ɔ, Ala nana kuma min don o kɔrɔ, ɔ, ko nka alijinɛ ta i komi ata'an min rabbika. Ɔ, k'o ye ne masa ka turunkɔrɔ de ye. Ne ye faranga min kɛ ɲumanw kan dɛ, bancogo t'o la, ka d'a kan ne Ala ta tɛ ban. Nka n'a dara aw tanu ma, o bɛɛ ta bɛ dɛsɛ dɛ. Ko nka komi ne bɛ dɔ fara ɲuman kan kun, ne Ala ka faranga min bɛ o kama, ko bancogo tɛ alijinɛ na. Minnu ka janɛmɛ tɛ ban, o bɛ min? Ala ye min fara janɛmɛ ka juguma kan, o aya jira na. Ala ko ale tɛ jɔn tɔɲɔ. O tuma don dɔ la janɛmɛ ban pewu. O ma k'u bɛ taa min? Hɔn, ayi ayi, n'u nana la, n'u ka taa sɔrɔ tiɲɛna. Ala ko n'a y'i diya, i yɛrɛ k'i lafiya. I t'a fɛ dɔ kana don alijinɛ kɔnɔ. Ala ko n'a y'i diya, i yɛrɛ k'i lafiya. I ka ɲuman tɛ foyi ɲɛna Ala ye, nka ne tɛ n ka jɔn dɔ don tasuma kɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Rahman Rahim, hinɛ masa, makari masa, o de ye ni jugu. N ka jɔn dɔ don alijinɛ kɔnɔ. Dɔw ko hali Firawuna, ayi, hali Firawuna maa si tɛ to yen. Ne Ala de ko wasi'at rahmati kulla shay'in. Don dɔ la ne ka hinɛ bɛna boli fɛn bɛɛ kan, o jahanama ye fɛn dɔ ye. N'i ko i t'a fɔ maa ka fara kan alijinɛ kɔnɔ, i yɛrɛ ka bɔ taa yaala, taa yɔrɔ min diya, taa ye, taa yɔrɔ b'i la wa ɲɛngo. N'a fɔra a bɛna don alijinɛ kɔnɔ, o kɔrɔ ye k'a bɛna e daraja la wa? I t'i miiri wa? An bɛɛ tɛ diɲɛ kelen in kɔnɔ. Nka Seku Umaru Kante, Ala ka hinɛ na, an ma a ye an selen Paris, a ko ko wala ko ni ninnu sara, u sara, ko anw farafinw salen don. Mun mun ye cɛkɔrɔba bila nin na? Nka a y'a ye k'a fɔ diɲɛ diɲɛ bɛ ɲɔgɔn ye kojugu. Nka e yɛrɛ ko jɔ ka na diɲɛ kɔnɔ. Cɛ b'a ka burusi kɔnɔ, a ka kulusi faralen don, a bɛ a ka to min dun, kabako don, sabara juru tigɛlen don, la ilaha, kabako. E ka Bamakɔ, a bɛɛ tɛ diɲɛ kelen kɔnɔ wa? E k'i ka frigidaire filɛ, i ka dumuni a sigira a lajɛ, dumuni fɛn fɛn minnu bɛ, e k'i miiri u la bɛɛ. Min fana b'a ka burusi kɔnɔ, k'a fana bɛ diɲɛ kɔnɔ kɛ. Ɔ, n'a fɔra ninnu ka jahanama bɛna da ban, u bɛna don alijinɛ kɔnɔ, a b'e kɔnɔ k'o bɛna bila e jɔ la. Ne yɛrɛ Ala ye min ka t'u bila a ka ten. Nka Ala fana to ko tɛ nin ni maa suguya dɛ. I b'a to minnu yɛrɛ bɔra jahanama kɔnɔ ka taa sɔrɔ, u taa sɔrɔ yen. Dɔw de bɛ ko dɛ, ko kuma an kelen i ni Ala cɛ, n'i ka seli jateri nɔfɛ, n'Ala y'a ɲɛ i ka seli la, i ta bɛ yen wa? Ala hinɛ ne na, e bɛ taa ko dɔw yɛrɛ kana don fiyewu. Ko hali Firawuna, o yɛrɛ fɔ kun hadamaden tɛ wa? N ko lagare dɔ don, hali n'a kɛra lagare fasanenba ye, o ko an ye lagare ɲuman de ye. Ala hinɛ na, Ala y'an diya ye kojugu, an man ɲi. Ɔ, ni Ala ko la, o tuma na a bɛna dɔw ɲɛ bɔ de k'u bila ka na. E ko ayi, k'u man ka na fiyewu. Ala ko n'o don, a yɛrɛ ka lafiya, a ka seli tɛ foyi ɲɛna Ala ye. Tarhaquhum zillatun. A ko kuma walejugu kɛbaw, u ka walejugu ni walejugu o tɔgɔ ɲɔgɔn de bɛ turu kɔrɔ dɛ. Ni Ala tɛ dɔ fara maa ka juguman kan. Wa tarhaquhum zillatun, jasi bɛn'u sɔrɔ. Ma lahum minallahi min asimin, maa tɛ u don min b'u solonali don ka bɔ Ala bolo dɛ, o tɛ yen. Minnu b'u tanga ka bɔ Ala bolo, o tɛ yen. Ka'annama ughshiyat wujuhahum qita'an min al-layli muzliman, n'i y'u ɲɛdaw y'o don, aa, i b'a fɔ ko si dugu taamɛ kɔnɔ m'u ɲɛda la, dusukasi, ɲɛsisi, ɲɛkumu. Ulaika ashabu nari, a ko janamadenw de filɛ ka kofɔ ne dɛ, hum fiha khaliduna, o fana b'a kɔnɔ, u bɛ duumɛ. Ɔ, dakurunya duumɛni, Ala y'o de y'o kɔrɔ fana, ma damati samawati wal ardu, sankolo ni dugukolo u ka duumɛ hakɛ kɔrɔ ye a bɛɛ ka ɲɛnamaya kɛra sankolo jukɔrɔ dugukolo kan. Ɔ, n'a danna a ka ɲumanw ma walima a ka jugumanw bɛɛ ta ban dɛ. Ko nka ɲuman bancogo t'o la, ka d'a kan ne ka Ala faranga bɛ yen. Juguman ka banni, ka d'a kan o ye e ta ye, daminɛ bɛ e yɛrɛ la, laban b'i la, kuma t'i ka kɛwale ma, a ma ban wa? O yawma nahshuruhum jami'an, don min na ne bɛn'u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan, summa naqulu, o don n bɛ wele da, lillazina ashraku, minnu ye filankafoya kɛ, makanakum, ayiwa, aw k'a to a jɔyɔrɔ la yen, antum wa shurakaukum, a ye minnu kɛ ne Ala ɲɔgɔnna ye, ɔ, aw k'a to a yɔrɔ la yen. Fazayyalna bainahum wa ma fazayyalna bainakum bainahum, o tuma na ne Ala b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na, u n'u ka fɛn batotaw. O kɔrɔ, u ye minnu kɛ ne Ala ɲɔgɔnnaw ye, n bɛna olu n'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Wa qala shurakauhum, o tuma na u ye minnu n'u y'o ni ne Ala kɛɲɛ k'u kirikɔrɔ kuru olu kɔrɔ o don, ma kuntum iyana ta'buduna, ɛ hɔn kɛ e Ala k'u tun b'anw bato, ɛ ayi dɛ, an t'o kalama, u tun t'anw bato dɛ, ayi, an t'a kalama, ayi, a kana fɔ ka b'anw jɔrɔ dɛ. Hɔn, fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, Ala yɛrɛ nin hɔn, Ala wasara seera anw ni aw ni ɲɔgɔn cɛ. An sera lahara k'a bɛna anw jɔrɔ, ayi dɛ, aw tun t'anw bato, a kana fɔ ka ayi, n tɛ sɔn. Ala wasara, Ala, Ala kɛ seere ye. In kunna an ibadatihim laghafiluna, anw t'a dɔn fiyewu k'a fɔ k'u tun bɛ k'an bato. Ɔ, baara yɔrɔ dɔ de ye nin ye sa, baara yɔrɔ dɔ, bato bɛ yen, bato bɛ yen. Minnu kɛ bɛ ka jow ta filenkolo jirikuru ka t'i sigi o kunna, o ye dɔ ye, o tɛ jo dama ye dɛ. Maa min karamɔgɔw ka kuma ta ka Ala ta to yen ka tiɲɛ bila ko karisalakaw ko tan, karisalakaw ko tan, kiyama don o karisalakaw n'o mɔgɔw, olu ka kuma de bɔ ka fɔ tan. Anw y'o de ka kuma mɛn. Nka aw a bɛ aw ko mɔgɔw ka fɛn na cogo di? Han, aw de kama ko cɛ tɛ ko in na ye, an tugura aw de nɔfɛ. Ɔ, bi a kelen filɛ nkalon ye. O tuma aw bɛna k'a b'a cɛ ka bɔ an kɔrɔ cogo di? Aa, karamɔgɔ b'a fɔ ayi dɛ, anw de ko a ka tiɲɛ bila wa? Han, an b'a fɔ a kana tiɲɛ ta dɛ, a kana o ka d'a kan u ye karamɔgɔw bila Ala place de la. A fɔ ɲɛna ko Ala ko tan, e ko ne karamɔgɔ ko tan, i ye jɛni fara Ala kan, i karamɔgɔ tɛ. Non, a b'an kɔnɔ ko suraka min fɔtɔ nin ye ko jo jo minnu di kuma walama la la la, maa maa kɔni ye tiɲɛ bila ka i karamɔgɔ walama karisalakaw ko tan, kiyama don a bɛ jɔ tan de, ka d'a kan e de y'u curu. Ɔ, o fana b'a fɔ ayi Ala, ne ma fɔ u kana tiɲɛ ta dɛ, kɛ seere u yɛrɛ filɛ o ye. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, a ko ni kelen kelen kɔni bɛɛ lajɛlen b'i lajarabi n'i ka kelen ye dɛ, i ye min kɛ ka kɔrɔ, aw bɛna bila ɲɛna kɛnɛ kan ye. Waruddu ilallahi, a bɛ se ka Ala ma don mawlahum, aw jigi da yɔrɔ, alhaq, min ye ta ye tiɲɛ yɛrɛ ye. Wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, nkalon kuma ni ɲɔgɔn nɛgɛ kuma fɛn fɛn tɛmɛna ɲɔgɔn kɔ, i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ɲinɛ o bɛɛ kɔ ye. O kama diinɛ kunda, tiɲɛ kunda, n'a fɔra Ala ko tan, an karamɔgɔ ko tan, an karisakaw ko tan, n'i farata la kiyamatu don, ayiwa, baara filɛ dɛ. Wa dɔw jɔyɔrɔ bɛ o diinɛ ko la. O jama amadu e n k'a fɔra ko Ala wɛrɛ b'u fɛ, kuranɛ wɛrɛ b'u fɛ ye, olu tɛ Muhamadu nɔfɛ koyi. I sigi bɛ dibi la, i tɛ wuli k'a ɲɛɲini. Kiyama kuma bɛ yen dɛ, an b'o ye k'a yakani. Man ka nin jama kɛ Ala kira la sallallahu alaihi wasallam, ka mɔgɔw gɛn ka fara la cogo bɛɛ la ni mankutu tiɲɛ ye. A ka taa a cɛnin da ka di, n'a kɔni y'a ka kuma mɛn, a bɛ taa, a bɛ taa, a bɛ taa nɔfɛ dɛ. An ka kɔnɔnajɛya k'a filɛ cogo si la, mɔgɔ tɔ kuma in kana mɛn. Ɔ, o tɔgɔcɛn kelen, o mankutu tiɲɛ kelen, o de finiw caman meleke melekela Ahmadiyya la. O ye mɔgɔ sɔrɔ a kana a lajɛ, kana dɔn fiyewu k'a sɔrɔ karamɔgɔkɛ y'a dɔn a ni Ala cɛ, a bɛ ka min fɔ nkalon don. Ɔ, Ala ko n'a y'a biri u ka kuma kɔ ka taa, a ma ɲɛɲini kɛ. Kiyama don n'an y'a poro, aw bɛna fɔ ko an karamɔgɔw ko tan. Ne Ala b'a fɔ yala i y'a ɲɛɲini wa? Karamɔgɔw bɛna ayi, nkalon don. Ne ma fɔ ka taa tiɲɛ fan fɛ dɛ. Qul man yarzuqukum, o ye aya wɛrɛ de ye sa, o ye babu wɛrɛ daminɛtɔ ye. Ɔ wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, o ye nkalon kuma min kɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ ani ɲɔgɔn nɛgɛ kuma mun ko o bɛɛ bɛ kunun la o don. Ɔ tiɲɛ bilalen kana kɛ kɔni. Ɔ an bɛ Ala deli ɲini ka se nin don ma ko i bɛ taa minɛ nin ku kɔrɔ, ale kankari dali ye kuranɛ kɔnɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ nin kiyama curuni lahala nin ma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Waati in an bɛ arajo lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo minnu sɔgɔlen bɛ an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Bamakɔ a n'a lamini ka daminɛ Mali fo ka se Kidali kan. Nin tɔ ye tafsir kɛnɛ kan inshallah taala min ye nɛgɛjuru waati nɛgɛ saba nɛgɛjuru a labilalen don nin waati in na. 20 wa alaikum salam. A bɛ taa dɛ, a bɛ taa dɛ, i tulo b'a la. Aha. Alhamdulillah. Mhm. I b'a ye k'a fɔ u b'a fɔ ko kirako banna. Aha. Ɔ n'u ko kirako banna, u bɛ tila k'a fɔ ko Isa bɛ na. Ɔ n'i ye ɲininkali kɛ ko yala ko Isa ko o ye jumɛn ye, u b'a fɔ ko Isa ko na ko non, o fana bɛnnen k'a fɔ ko non, ko Ala b'a ka kiraya boli a ye. Ko n'i y'u ɲininka tuguni ko yala ko kiraya min ni a gosira wa, o bɔra ni o dalilu bɛ min, ko y'o f'u ɲɛna. A bɔ donc i tɛ jaabi fɛnɛ sɔrɔ. N ka foli b'a ye, n bɛ foli lase an ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ foli lase aw yɛrɛ ma, min fatura cɛkɔrɔbaw bɛɛ ani an bɛ bɛɛ lajɛlen diɲɛ fan bɛɛ. Jazakumullah Tarawele, an ka dugawu bɛ tamani bɛɛ ye Tarawele nɔfɛ, bɛnkɛ Madu Jawara, bɛnkɛ Bazumana Tarawara, ani ba bɛnkɛ Bazumana, bɛnkɛ Madu Jawara, ani a tɔgɔ di bɛnkɛ Bakɔrɔba ninnu fatura tamani n'an ka musokɔrɔbaw, Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen la, ka hinɛ Yakɔrɔ n'a ba cɛkɔrɔba la inshallah taala. A ye tiɲɛ fɔ nin ye, minnu b'a fɔ ko ahmadiyyaw ko kira ma ban, ko nkalon don. Ɔ ko o tigilamɔgɔw bɛ tila ka ko nka nabila Isa de bɛ na. Ko n'i k'u ma aa ni Isa nana o kuma ja kira ma ban, ayi dɛ, ko Ala b'a lankolon bila ka na ma kira bɔsi a la. Ɔ ko n'u y'o fɔ n'ale ko aa yala a ye mun de kɛ ni kira bɛ bɔsi a la, a ye mun kɛ Ala la, a dimina kɔnɔ n'a kira bɔsi a la. Ɔ k'o dalilu tɛ sɔrɔ. Ɔ ka d'a kan n y'a mɛn u don u banna tiɲɛ de ma ka tugu karamɔgɔw ka kuma fu nɔfɛ. Ɔ u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kiyamatu kɛnɛ kan samana min na, o ye nin de ye. I banna tiɲɛ na ko karisa ko tan, karisa min yala kuranɛ ko a tɛ wa, karisa ka kumakan ye kuranɛ sɔsɔ. Dɔnnibaa Ala dɔnna bɛɛ ko ni n ka kuma ye kuranɛ sɔsɔ, a y'a bila, ne kan tɛ. Hali Muhamadu sallallahu alaihi wasallam hadisa fɛn o fɛn Ala kira ko n'a fɔra kuranɛ kɔ, a y'a bila, ne kan tɛ. Ɔ n'e bɛ taa karamɔgɔ dɔ toro na ko o ko ta, e toro nɔfɛ, a banna kiyama don ɲɔgɔn tɔɔrɔ bɛ yen dɛ. Hali bi Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ayiwa, ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamalekun. A ka téléphone tigɛra. Nɛgɛjuru labilalen bɛ 76 46 32 20 80 12 39. Segu Danbɛlɛ ka foli bɛ yen, Baba Kante ka foli bɛ yen. Masha Allah, nin ye diɲɛ da ye. Voilà, inshallah. Mali karamɔgɔ ninnu, u bɛ dalilu, u bɛ l'explication k'a yira nin kuma tun ye ten, ne bɛ sisan, ne bɛ sisan, ne bɛ kumalen tun ye ten, ne bɛ fana to a kɔnɔ kumalen don, a ka ca tuma bɛɛ ko fana to yen, i ka dalilu tun ye. O tuma ni an y'a f'i ye minnu ma kalan, ka sɔrɔ u ma kalan tiɲɛ yɛrɛ la, i ka baara kɛ n'i ka silamɛya taabolo ye. N'i y'o f'u ye dɔrɔn, u b'a fɔ a ye sira min yɛrɛ tun ye sira ye, a ma kalan. Tuma u bɛ se ko k'an kun jaabi n'o ye, ko ala kira yɛrɛ tun ye sira ye, min ye silamɛ ye, ala kira tun ma kalan. Tuma olu ka fɛn o tɛ se k'o ye. Mais karamɔgɔ k'a fɔ an ye yala tiɲɛ yɛrɛ la, ni ka nin ko k'i yɛrɛ kɔnɔ, waati cogo min na, karamɔgɔ ka kuma ɲɛ yɔrɔ parce que komi yɔrɔ bɛ se ka mɔgɔw tromper, ka mɔgɔw lamɔ yɛrɛ ma, k'an kunfin fana. Alhamdulillah, an bɛ jɛnda fɔ a ka dakuruɲɛw la. Tiɲɛ don, muso dara Ala fɛ ka kɛ cɛ dugumafɛn. Masa min y'o kɛ, o ma ɲinɛ muso ka hakɛ. Diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, diinɛ kitabu si tɛ k'i bɛ se ka muso ka hakɛ fɔ ka tɛmɛ kuranɛ kan. Kelen o, diɲɛ adamaden si tɛ k'i bɛ se ka nin hakilila ye ko muso ka hakɛ ɲinibaa fara jamana walima farafin jamana, k'i bɛ se ka muso ka hakɛ dɔn ka tɛmɛ muso yɛrɛ dabaa ma kan, o tɛ yen. Nka n t'a si dɔn bɛ adamadenw nɔfɛ, u bɛ sɛgɛn nin bɛɛ la ka na kuranɛ ma yan, ka d'a kan min tɛ yɔrɔ min, o tɛ yen, min bɛ yɔrɔ min, o bɛ yen. N'o bɔra yen, karamɔgɔw ka dulɔkibadon ni fɛntigiya ni a b'a fɔ jɛnɛ, a k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔw ka ɲinita o ye a ka dɔn ne ye karisa ye, u b'u jɔfɛ o la. O u tɛ ka Ala jira mɔgɔw la koyi, u tɛ ka Muhamadu jira. Ɔ jamaatu ta de ye ka Ala kofɔ, ka Muhamadu kofɔ. E t'i yɛrɛ kofɔ dɛ. E ye jɔni ye? I tɔgɔ ye di? I kofɔra wa? Donc Imam Mahdi nana de ko Ala kira tɔgɔ ye di, a ka ko nɔgɔra cogo min, ale b'a fɛ ka o ko ka jɛ. Nɔgɔ min dara kuranɛ na, a b'a fɛ k'o nɔgɔ b'o la. Donc o ka su ɲɛna su a tile, o bɛɛ ye Ala ko, Muhamadu ko. Ɔ karamɔgɔ ta y'a ka dɔn nin bɛ ne fɛ, nin bɛ ne fɛ. O tuma an ka ɲɛsinfa tɛ kelen ye. O olu bɛ yɛrɛ jira yɔrɔ ɲini, a ka dɔn ne de ye karisa ye, nin de bɛ ne fɛ, u b'u jɔ o la. O tuma n'u ma u ka fɛnw bila kɛnɛ kan, o la mɔgɔ sɔrɔ o ka dɔn. O tuma u bɛna dɔn cogo di? Nka Ahmadiyya ta ye mɔgɔ sɔrɔ Ala ka dɔn, Muhamadu ka dɔn, kuranɛ danbe ka dɔn. O tuma an tɛ ka taa fan kelen fɛ. An bɛ dugawu k'u ye, Ala k'u na don dɔ la Muhamadu fana jira yɔrɔ la. U kɔni tɛ u ka kɛwale ni fɔtaw kɔnɔ, Muhamadu jira t'a la. O ne yɛrɛ, a ka dɔn ne yɛrɛ karisa ye, o de y'u ka baara ye. O tuma u ka fɛnw jirali o la, wajibiw fɛ dɛ. Jɛnda kana jigin u la o la. I bɛ dugawu dɔ k'u ye, don dɔ fana ka na u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka kɛ Ala kira jirabaa ye, o ka kɛ kuranɛ jirabaa ye. Ɔ n'o bɔra yen, a ye ɲininkali min kɛ, ko Ala kira ko dɔw b'a fɔ ko Ala kira yɛrɛ tun ma kalan. An b'a fɔ o tigilamaw ye, ɔ kɛ Ala kira m'o dogo koyi, Ala yɛrɛ y'o fɔ. Kunfin min bɛ kalandenw kalan, o de ye Muhamadu ye. Kunfin min bɛ kalanbaw kalan, ka i ka kalan kɔnɔ ka fili fɔ i ye, ka i ka fili bɔ k'a jira, Muhamadu ye o kunfin de ye. O kunfinya in ka di koyi, ka d'a kan Ala bi kuma ale yɛrɛ nɔ na. Kalankɛbaa ka kalan tɛ fɛn min sɔrɔ, Ala y'o de dɔn d'ale ma. Ɔ n'a fɔra kunfin, o kɔrɔ ye a ma kalan kɛ maa bolo, a karamɔgɔ tɛ yen, nka karamɔgɔ ye Ala ye dɛ. Donc e min bɛ k'a fɔ i b'a lagosi n'o ye, mɛlɛkɛ kuma ne fɛ fɔlɔ wa? E ni sitanɛw de bɛ ɲɔgɔn fɛ, e bɛ se ka dɔnnibaa lakalan wa? Ɔ n ko Ala kira ye kunfin min ni a bɛ kalanbaw kalan, o kunfin de ye Ala kira ye. O kɔrɔ ye Ala bɛ a ka kunfin min kalan, kalan bɛ tɛmɛ o kan wa? Ɔ n'e t'o kɔrɔ dɔn, e hakili la k'i bɛ lagosi yɔrɔ ɲini o na? Ayi dɛ, e n'i ka kunfinya, e k'o ɲɔgɔnna dɔ kɛ, an k'a ye ta. E min ko k'i kalannen don, kuranɛ suran kelen pewu, kunfin nana n'o ye, e ka na n'o ɲɔgɔnna dɔ ye. Kabini Ala ye diɲɛ da, a tɔgɔ ye di, o wele de bɛ ka da kuranɛ fɛ, fatu bi surati min misilihi. Min ko a kalannen don, na ni kuranɛ suran kelen ɲɔgɔnna ye. E min ko i ma kalan fana, walima i bɛ Ala kira lagosi ko e de bɛ kodɔn, k'e bɛ sankolo la, e bɛ dugukolo la, e de kalannen don, e de ye université kɛ, i ka université kɔfɛ i ye san 100 kɛ recherche la. O tuma na e min ye chercheur ye, e yɛrɛ de ko don, na ni kuranɛ aya in tiɲɛ kelen pewu ye, i ka sin ka diɲɛ datugu ten. Ala ko i ma se, i tɛna se fo ka t'i da dugukolo jukɔrɔ. O tuma kan'i yɛrɛ sɛgɛn k'i b'o kɛ lagosikɛla ye. O ye Muhamadu sankɔrɔtala de ye, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, an balima tun b'a fɛ ka ɲininkali kɛ, a bɛ maa kelen ta fɔlɔ. Wa aleykum salam. Ee Nambaso ye danni kɛ ɲinan koyi, masha Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Foli diyara n ye, masha Allah. A tulo b'a la, a tulo b'a la, inshallah. A tulo b'a la, inshallah. Ami, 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 ami. Jazakumullah. Nin yɔrɔ in na sisan, an bɛ Bawa Kante k'an ban ka Cadu Samakɛ kɛnɛ kan, Bakari Samakɛ, ɛɛ Jitumu Sanaba Fofana kɛ, i bɛ fo. Ɛɛ Joyila mara, Jafar Buware, Ala ka hinɛ i la. Zetakaw, foli b'a ye. Ɛɛ Kulubalilakaw, n'o ye tiɲɛ dɔ ye, burusi kɔnɔ dugu kun tɛ min fari fana bɛ k'ale bɔ. Foli bɛ aw, aw de aw de sababu la Joyilakaw ye Ahmadenya sɔrɔ. Jafaru, Ala ka hinɛ i la. I fa Isa ani Bamadu fa, olu de jɛra k'e bila sira in kan, k'u ɲɛ bɛ de la Bamadu duguri nɔfɛ. O tuma, an ma ɲinɛ i kɔ. Ɛɛ jiriden, a tɔgɔ di, birikiden fɔlɔya, Ala t'o di bɛɛ ma. An ka foli b'i ye don o don. Yarabi, Ala k'i kaburu nɔrɔ. N'o bɔra yen, tiɲɛ don, dugutigi yɛrɛ fatura, an ka dugawu b'a ye, inshallah taala, Ala ka dayɔrɔ suma. Bamadu y'i wele k'a fɔ an ɲɛna, inshallah. Cɛmɔgɔbugukaw, an ka foli b'a ye. Maaba i Tarawele fana bɛ lamɛnni kɛ kosɛbɛ. Fɔnba alu, e ka téléphone tɛ na. Umaru Fɔnba, e fana bɛ ten. I ni Amadu, a kun salen don. A ye kɛ biɲɛ kɛnɛw ye, inshallah. Kayikaw, foli b'a ye, inshallah. Segu, foli bɛ yen. Kulukɔrɔ, foli bɛ yen. Buguni Zaba ba Sedu ka foli bɛ yen, inshallah taala. Masha Allah, an b'an balimakɛ fo. An n'an m'a faamu jamu duman y'a dɔn, ale b'a fɛ ka tɛmɛ naani nka o de ŋaniya b'ale kɔnɔ, nka a ɲɛ t'a la maa sɛbɛn si kɛ tɛ k'o kɛ. Ɔ o tuma, Muhamadu tɛmɛna naani kɔni kan. O tuma, a dɛsɛ k'o fɔ nin. O tuma, ko a fɔra k'an k'a ladege. An b'a fɔ a ye, tiɲɛ don, Ala min ko ka Muhamadu ladege, a ko mastataatum, a bɛ se k'a ladege ko minnu na. Ala m'a fɔ a ye kɛ Muhamadu si ye dɛ, pati a m'a fɔ Umaru ma kɛ Abubakar si ye. Ala ye bɛɛ ta fanga d'i ma, i seko damajira de fɔr'i ye. Ala kira tun bɛ tile 3 sun ka da ɲɔgɔn kan, waati dɔw tɛ ji min, tɛ foyi don a ni ɲɔgɔn cɛ. Nka a ye kankari da sahabaw ye, a kana fɔ a b'a kɛ, a bɛ sa dɛ. Ne n'a tɛ kelen ye. Ɔ o lahala kɛrɛnkɛrɛnw bɛ yen, Ala y'o kɛ Muhamadu ye. O kama, musoko ta fa, Ala y'o fɔ Muhamadu ni a tɛ kelen ye o la. Tiɲɛ don, kira minnu tɛmɛna, n'u ye muso kɛmɛw ta, o baro bɛ Bibulu kɔnɔ. Ɔ nka Ala kira nana sɔrɔ hakɛ tɛ muso yɛrɛ la, nka a ka kuranɛ kɔli la, a ye hakɛ k'a la, a y'a dan naani ma. Ɔ Muhamadu yɛrɛ ta, Ala ye fanga min d'o ma, a muso 9 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bolo furu kɔnɔ. I k'a dɔn k'a fɔ su kelen kɔnɔ, a tun bɛ da o bɛɛ fɛ, ka jira ka a fɔ cɛya min d'i ma ma, o ma di cɛ caman ma. Donc kana fɔ k'i bɛ a ladege o la, i tɛ se yɛrɛ, i b'i yɛrɛ faa. O kama, Ala ko Muhamadu muso, i ye minnu da ka ban, muso minnu dagara Muhamadu, a y'o dan ka bɔ a la. Ɔ ko wa i tɛ se ka bɔ olu kɔ kan, nka u silama tɔw, a bɛ dɔ ta, a bɛ dɔ bila, a b'a kɛ ko. Nka Ala kira, a ye tɛ se k'o kɛ dɛ. Donc Ala y'a don fɛn dɔ de kɔnɔ k'a siri, ale tɛ se ka bɔ o kɔnɔ. Ɔ o kɔnɔna in na, fanga min dira a ma, o de ye nin ye. Ka tila k'a fɔ an ye, o fanga ma da aw ma, su kelen muso joli ka da u bɛɛ fɛ, o fanga ma di i ma. Ɔ kama, Ala ko, ɔ n ye fanga min d'aw ma, m'o da dɔn, muso naani hɔrɔnmuso la, aw kana tɛmɛ o kan. Nka n'a y'a sɔrɔ jɔnmuso b'a fɛ, ɔ o y'a ka nafolo ye, n'a y'i diya i b'a feere, n'a y'i diya i b'a nin. O tuma, k'a fɔ n bɛ wari di ka d'aw fɛ, o t'o la. O kɔni ye tɛmɛ da ye, jɔnmuso kɔni. Nka Ala min y'o fɔ, o tuma, a yɛrɛ nana ni lahala dɔ ye kuranɛ kɔnɔ ka jɔnko ban pewu, ka d'a kan Ala siya dɔ ma da ko jɔn don. U ka labila k'u ka hɔrɔnya, Ala n'o sababu ye. O kama, jɔnko tɛ yen bi, kuranɛ y'a bɛɛ ban. Ɔ tiɲɛ don, o min dira Ala kira ma. Ala yɛrɛ ka dali kɔnɔ, o maa kelen kelen dɔw bɛ diɲɛ ɲɛfɛ, kiraw tɛ, maa ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ, nka u dacogo la muso kelen t'u bɔ, fila t'u bɔ, olu bɛ diɲɛ kɔnɔ kelen kelen. Ɔ tiɲɛ don, e min ye karamɔgɔ ye, kana fɔ i b'i ka kuranɛ ta k'i b'i ka sariya da olu kun. U b'i ka sariya sanfɛ, ka d'a kan Ala y'u dan ni fɛn min ye, Ala b'o dɔn. Ɔ i bɛ t'o maa kelen kelen sɔrɔ diɲɛ ɲɛfɛ yɔrɔ dɔw la, muso kelen t'u bɔ cogo si la. U ye muso ta kelen cogo cogo, i b'a ye u b'a fɔ k'a bolila. U ye muso ɲininka cogo cogo, a bɛ nin kelen de fɔ. Donc u bɛ fila ta ka saba d'a ma. Donc fila ta se t'a ye. Donc tuma bɛɛ i b'o olu minɛ ko la ko jinɛkɛla don. Hali n'aw karamɔgɔw y'olu don jahanama kɔnɔ n'u da ye, Ala b'u bila ka don alijinɛ kɔnɔ, ka d'a kan Ala y'a cɛya min fanga min d'a ma, Ala b'o dɔn. Kelen t'a bɔ, fila t'a bɔ, fila de wari a tɔgɔ ye fila ta se yɛrɛ t'ale, kuma tɛ naani ma. O tuma tuma bɛɛ a b'o porokoto yɔrɔw la. Karamɔgɔ, an n'a y'o don jahanama kɔnɔ n'a da ye, kiyama don Ala b'o don alijinɛ kɔnɔ piyan. O kama Ala ko kiyama don mara bɛ ne de bolo, a tɛ karamɔgɔ bolo, a tɛ mɛlɛkɛ bolo. Ne yɛrɛ min ye dali kɛ, o de maliki yawmidini b'o de fɔ. A muso kelen kelenw bɛ yen, a cɛ kelen kelenw bɛ yen. O kama adamaden kana sin ka mɔgɔw don jahanama kɔnɔ ni da ye, a ka kɛwale de kama, ka to dugawu k'a tigi ye. Nka o de y'an ka baara ye. E karisa ye jahanamɛden ye, a bɛ tan, a bɛ tan. Madi ko kana sin ka ko ye, aw tɛ Ala ye. Ala bɛ gindo dɔw dɔn ko dɔw la, n'o poyire i b'i bolo da i da la, i yɛrɛ bɛ maloya. O tuma Ala kira sallallahu alaihi wasallam a kan ka ladege anw fɛ yɔrɔ minnu na, Ala ko a tɛ se ko damajira, a tɛ se ka kɛ Muhamadu si ye dɛ. Hali alabato min, seli min na bɛ maa si jeli bɛ se ka Muhamadu si alabato, a tigi bɛ min k'a jɔ su fɛ fo k'a sen funu. Ɔ ɔ ne ko cɛ b'a fɛ k'i den ka don, munna a ma fɔ ko tuma ko seli la, munna an fana t'an jɔ fo k'an sen funu? Ɔ a bɛ den, a b'a fɛ k'i den ka don dɛ, an ye sira d'a ɲɛ. Assalamu alaikum. Ee aa waati na bɛ maa laban ta. Ee o ye tiɲɛ ye. Mɔgɔ laban b'o ta 20 92 39, an bɛ mɔgɔ laban ta. Wa aleykum salam. A wele ka bɔ min? Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Ahan. Allo, bisimila. Ale ma sira sɔrɔ. Aa, ale kɔni ta sira sɔrɔbaliya in ye kabako ye dɛ. Ahan ahan. Mhm. I bɛ segin ɲininkali kan. Segin ɲininkali. Ahan. Mhm. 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 Ayiwa. La, an b'a fɔ an balimakɛ Inshallah, jazakumullah. An b'a fɔ an balima A kelen a faamuna. Faamina, a faami, a faami, a faami. Kelen faamuna. Ale ka bɔ ka di. Aa, kelen faamuna ɲininkali in na. Kelen pe dɔrɔn de faamuna. Amina, amina. Kayi. Sayi, sayi, masha Allah, sayi, sayi de don, masha Allah. An ka foli bɛ sayi ka bɛɛ lajɛlen Sise, masha Allah.